ka foli ni waleɲumandɔn bɛ bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan ka daminɛ tɛnɛn fo ka se sibiri ma Mali kunnafoni ka laɲini ye ka kunnafoniya jɛlen fɛsɛfɛsɛ aw ye Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw ka waati togoya la aw bisimila Mali kunnafoni ka jabaranin don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi ka kɛɲɛ ni araba tɛmɛnen mɛ kalo tile 27 san 2026 seliba ale ɲɛnɛmayara Mali jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. O hukumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale ye seliba ɲɛnɛmaya ni Mali silamɛw ye ani jamana wɛrɛ lasigiden minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔna la kuluba masaso la ka fara gouvernement ɲɛmaa dɔw ale ni ministre ɲɛmaa fo ka taa se CNT ɲɛmaa ma. Seliba selikɛnɛ o kɔni ɲɛnamayara kuluba masaso la kuluba alimami Mahamu Ture fɛ a ka kutubaw kɔnɔna la a ye dugawu kɛ Mali ye fɛn min ye bɛn ni basigi ani kelenya ko sabati an ka jamana kɔnɔna la. Selikɛnɛ kɔfɛ an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ. O hukumu kɔnɔna la a bɛ jamana kɔnɔdenw wele bɛn ni kelenya ma ni ka tila ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ an ka jamana kɔni bɛ jatigɛwale caman olu kɔni ɲɔgɔn cɛ min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ kunnafonidi jatigɛwale ka fara sɔrɔ ni politikiko jatigɛwale olu kan a tilala ka jamana kɔnɔdenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta fɛn min ye Mali kura ye an y'o sira de ta min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ Mali kura ni o kɔni sira taara o bɛ ɲɛtaa de ko fɔ o hukumu kɔnɔna la segin kɔ o kɔni tɛ yen nɔ a ka kumakuncɛ kuma na a b'a jira k'a fɔ fɛn min ye jamana kɔni ye a bɛ ka se samiyɛ donda ma a bɛ dugawu kɛ samiyɛ donni o ka don hɛrɛ ni baden kɔnɔna la k'o bɔ ni ka tila ka dugawu don kɛ ijidenw ye ijiden minnu kɔni taara iji la ka segin n'u ɲuman ye an ka jamana kɔnɔna la ka tila ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɔnɛna u ni na jatigɛwale tigilamaw ka bingani sen fɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin ni ma ko fɔliw na fo ka taa se maa minnu olu kɔni joginna selidon mɛ kalo tile 27 san 2026 ni ye jamanakuntigi ka kɔrɔfɔw ye a ye min sɔrɔ k'a fɔ jamanadenw ye selidon kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ. Sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 30 san 2026 an ka jamana minisiri ɲɛmaa général de division Abdoulaye Mayiga ale ye palais des sports Salamatu Mayiga lakurali kurumu karili olu kɛ sibiri don mɛ kalo tile 30 san 2026 yɔrɔ kofɔlen kurumu karili kɔni kɛlen fɛn min kɔni yɔrɔ caman kura ye olu kɔni jɔra ni yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna la o dɔ bɛ tali kɛ pano de basketi den 3 hangar 2 ale ni château d'eau ani boxi VVIP 2 fo ka taa se fɛn caman yɔrɔ olu ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen jɔra ni yɔrɔ kofɔlen kura o kɔnɔna la ni o ye palais des sports Salamatu Mayiga ye ale ye kurumu karili kɛra an ka jamana minisiri ɲɛmaa fɛ général de division Abdoulaye Mayiga sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 30 san 2026. Diplôme d'études fondamentales ni o ye DEF ye ale kimɛni baaraw daminɛla bi tɛnɛn juin kalo tile 3 san 2026 Mali jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ni a kun bɛna cɛ arabadon mɛ kalo tile 3 san 2026 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ Mali DEF-denw candidat bɛ taa i jɔ maa 333 ani maa 444 o hukumu kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni académie d'enseignement IRIF droite n'o ye bac ni enfant académie y'a jira k'a fɔ DEF-kɛla candidat maa 41,627 olu de b'a la ka DEF kɛ ba numɛyan fan fɛ fɛn min ye arabu kalandenw ye o maa bɛ taa jɔ maa 7,625 la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ muso kunda musomani 22,240 olu de b'a la ka DEF kɛ bac ni enfant fɛ ka fara cɛmisɛn 10,387 kan ni maa kofɔlen olu de b'a la ka DEF kɛ bac ni enfant fɛ
o hukumu kɔnɔna la Mali jamana kɔnɔna la fɛn kɔni ye Mali jamana defu candidat ye no o bɛ taa i jɔ fo maa 333 ani maa 444 na olu de kɔni kilalen do santiri 231 ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamana kɔnɔna la. Hakilina jigina fɛn min ye BT kimɛnniw ye o bɛ daminɛ juin kalo tile 15 ka kuncɛ juin kalo tile 19 san 2026 ka sanga ni baki ye ale fɛnɛ bɛ ɲɛnamaya juin kalo tile 22 ka kuncɛ juin kalo tile 25 la san 2026 IFM ale fana bɛ daminɛ juin kalo tile 29 ka kuncɛ juin kalo tile 3 la san 2026 BT santé ale bɛ daminɛ juin kalo tile 20 ka kuncɛ juin kalo tile 24 na san 2026 BT agropastoral ale bɛ daminɛ septembre kalo tile 7 ni ka kuncɛ septembre kalo tile 11 na o hukumu kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ examenkɛlaw ye Ala ka résultat ɲuman kɔni bɔ ka examen ko ja examenkɛla bɛɛ lajɛlen na an ka jamana kɔnɔna la. État-major général des armées bɛ faso jama bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ mai kalo tɛmɛnen san 2026 an ka wolomasigi tabaw ye dankari kɛ kulu marifatigi caman na Mali dugu caman na jumadon mai kalo tile 29 san 2026 Tisana kilomɛtiri 14 Worodugu kɔrɔyan fan fɛ ɲɔnɔ Seku mara la waati damadɔ kari ɲɔgɔnna kɔfɛ Mali finitigilakaw ka patrouille hukumu kɔnɔna la n'o ye an ka duguma kɛlɛkɛcɛw ye u ye marifatigi kulu jabala dɔgɔya u la jateminɛw y'a jira k'a fɔ o hukumu kɔnɔna la u ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama caman na fo ka taa se u bolominɛn dɔ olu ma ko o minɛ o la o dɔ bɛ tali kɛ camion ɲɛ kelen kɛlɛkɛminɛn na gilet ne o ye min bɛ bali kɔni kunbɛn ka fara kuma baranin dɔ olu kan fo ka taa se u dagayɔrɔ nafama minnu bɛ yen nɔ k'o bɛɛ lajɛlen kɛ bɔgɔ mai kalo tile 25 san 2026 Kulukoro mara la Kuala an ka wolomasigi tabaw ka sanfɛ pankuru ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka ci kɛ ka ɲɛsin kulu marifatigiw dagayɔrɔ ma min senfɛ u ye dankari kɛ kulu marifatigiw dagayɔrɔ kɔni na ka bɛɛ lajɛlen alaki k'a ban pewu ci filanan o kɛra Masina Seku mara la u ka wulikajɔ kɔnɔna la u ye dankari kɛ kulu marifatigiw dagayɔrɔ nafama caman kɔni na k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a ban pewu ni ka tila k'u ka kɛlɛkɛminɛn k'olu bɛɛ lajɛlen alaki k'a ban pewu. État-major général des armées bɛ jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ kulu marifatigiw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka wolomasigi tabaw b'u ɲini ka garan dɔw la ni ka tila ka an ka wolomasigi tabaw fo u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la fasojɔ baara la. Alamisado mai kalo tile 28 san 2026 État-major général des armées ni o ye kɛlɛkɛcɛ ɲɛmaw ye a bɛ faso jama bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ alamisadon sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen ni sanga 30 ye fɛn min ye funɛnkɛni 2 ye no olu kɔni bɔra pont de martyr fɛ ka u kunda ORTM sira kan ORTM ni ale ye jamana ka jabarani soba ni a kumasoba yɔrɔ ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ni sifinaka 2 ninnu kɔni tɛmɛtɔla nin yɔrɔ in na fɛn min y'an ka lakana finitigilakaw ye u y'a jira k'a fɔ mɔgɔ tɛ tɛmɛ nin yɔrɔ in na ka da lakana sariya olu kan ni maa kofɔlen 2 ninnu kɔni tɛmɛna jagoya la o hukumu kɔnɔna la an ka lakana finitigilakaw kɔni ye marifa ci min senfɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni jokina n'u ta teliyara ka se n'u ye kɛnɛya tigilama olu ka bolo kan fɛn min ye ni maa kofɔlen 2 ye n'o ye funɛnkɛni 2 ye Ala y'olu 2 bɛɛ lajɛlen ka kalifa minɛ o la an bɛ ye wagati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na yaasa k'a dɔn ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye jɔn ye kun jumɛn de fɛnɛ y'a to ni lakana finitigilakaw y'a laɲini k'a fɔ k'u jɔ n'u ma sɔn jɔli ma ka kɛɲɛ ni nin waleya in kɔni ye État-major général des armées bɛ faso jama bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a ɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye lakana finitigilakaw ye n'u bɛ sɛgɛsɛgɛli baara la n'u y'a ɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ u ka jɔ yaasa u ka larawuli yaasa u ye maa minnu u sugu bɛ se ka dɔn cogoya min na ka da jamana yɛrɛ lahalaya kan o hukumu kɔnɔna la a ɲinini n'o jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min kɔni ye faratilima ko ye jamanadenw k'u kɔlɔsi ka bɔ o la yaasa fɛn min kɔni ye nin waleya ye ale kɔni kana se ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la.
Walasa ka lakana sabati ani ka jamana kɔnɔdenw hakilina kɔni sigi kati meriba ye kunnafoniya bɔ ka cɛnsɛn bi tɛnɛn juin kalo tile fɔlɔ san 2026 kunnafoniya min kɔnɔna la a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ bolimafɛn bolila minnu b'u ka bolimafɛnw kɔni cow sɔgɔ na a bɛ kɛ sababu ye ka jɔrɔna ko ni an bɛna ko bila jamana kɔnɔdenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la moto baraba ninnu ka fara motomisɛnnin minnu kan minnu b'u kɔni b'u ka cow kɔni sɔgɔ ni a mankan bɛ kɛ sababu ye ka jatigɛ kɔni bila jamana kɔnɔdenw na o hukumu kɔnɔna la kati meriba kɔni ye kunnafoniya bɔ min kɔnɔna la a bɛ kangarida kɛ ka ɲɛsin di maa kofɔlen ninnu ma ka tila k'a jira k'a fɔ maa o maa ni i kɔni minɛna ni waleya jugu in kɔni na i ni min ka kan sariya siratigɛ ka ɲangini la i bɛ ɲangi ni o ye. Ma bugulatigɛbali dɔw y'a yɛrɛ fili ba kɔnɔna la deuxième pont na Torokɔrɔbugu Masurumaya la jumadon mai kalo tile 29 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 10 waati kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ mai kalo tile 30 san 2026 n'o o bɛnna sibiri don ma fɛn min kɔni ye ma bugulatigɛbali dɔ ye o kɔni fɛnɛ su taara ye premier pont na pont de martyr la Badalabugu kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen su kɔni yera mɔnikɛla dɔ de fɛ min tun bɛ ba la ni a su fogolen kɔni yera ji kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la ni maa kofɔlen kɔni ye wele bila teliyara brigade fluviale maaw ma ka fara 4e arrondissement maaw kan fo ka taa se lakana kɛnɛya tigilama olu ma kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye ni maa bugulatigɛbali ye a si bɛ taa san 30 bonyanko a bɛ bɔ wagati min na ji kɔnɔna la o kɔni y'a sɔrɔ a farilafiniw kɔni bɛɛ lajɛlen farafaralen don kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ jumadon mai kalo tile 29 san 2026 maa min kɔni y'i yɛrɛ fili ji kɔnɔna la Torokɔrɔbugu ba Masurumaya la pont 2nan kɔnɔna la o maa kofɔlen no su kɔni yera pont fɔlɔ yɔrɔ la Allemagne ambassade Masurumaya la min kɔnɔna la a jala k'a fɔ ni maa bugulatigɛbali sin kɔni bɛ taa i jɔ san 30 bonyanko la an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ fɛn min kɔni ye lakana finitigilakaw ye ka fara kɛnɛya tigilama olu kan olu kɔni jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ. Kayi kaso premier arrondissement commissaire Dawuda Sise n'a ka cɛdon ka wulikajɔ kɛra sababu ye sibiri don mai kalo tile 23 san 2026 ka tɛgɛ da siganama 2 kan minnu si bɛ taa san 20 ka taa se san 22 ma n'u u tɔgɔ kɔni tolen n'o dogola Dede ale ni Aga ni maa kofɔlen ninnu minɛnden kɔ fɛn min kɔni ye ɲɛnaminimafɛn furakisɛ den 30 ka fara chanvre indien bulu 6 kan o minɛna ni maa kofɔlen ninnu na sɛgɛsɛgɛli fana kɛlen o kɛra sababu ye fɛn min kɔni shisha électrique kelen k'o minɛ ni maa kofɔlen ninnu na ka taa se irizila pake kumaba 2 ma ale ni kuma baranin den 2 ani chanvre indien pake 2 fo ka taa se mansini minnu bɛ mana kɔni dakɔli o kelen ma ka fara sefa wari 35,600 kan an bɛ wagati min na i ko sisan ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri tigilama olu ka bolo kan Kayi kaso ka olu fɛ yen nɔ. Ka kɛɲɛ ni seliba tɛmɛnen n'o bɛnna mai kalo tile 27 ma san 2026 araba tɛmɛnen hôpital di Mali maaw y'a jira kɛnɛya tigilama jira k'a fɔ n'o y'a urgence ye fɛn min kɔni sirabaga kansara ye seli don n'a dugusɛjɛ maa 50 olu de kɔni sirabaga kansara sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la maa 2 olu kɔni jogina maa 1 b'a la o kɔni bɛ état critique kan ka fara maa 1 kɔni kan o kɔni ka jenita bɔlen no jenini dari fɛ jenida min o kɔni juguyara kosɛbɛ an bɛ wagati min na i ko sisan ni maa kofɔlen jogibagatɔ dɔ olu kɔni bɛ kɛnɛya tigilama olu ka bolo kan hôpital di Mali la. Ibrahim Tambeka dɔgɔkun tɛmɛnen ale minɛna lakana finitigilakaw fɛ ka da kan fɛn min ye Ibrahim Tambeka ye a bɛ wagati damadɔ bɔ a kɔni b'a la ka ŋunuŋunukanw k'olu sɛbɛn Irisi jamana kun kan an ka jamana kɔnɔna la ŋunuŋunukan minnu na la a bɛ ka sɛbɛn kogo sanfɛla la ni a carilen no bɔlɔlɔ siraw kan min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ fɛn min ye Irisi jamana kɛlɛkɛcɛw ye olu kɔni b'a la ka malidenw olu faga ni ka tila ka Irisi jamana ka taali kɔni wajibiya ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la commissariat de Kɛnsanbugu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛra Ibrahim Tambeka kan an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni Ibrahim Tambeka ye ale kɔni bɛ lakana tigilamaw ka bolo kan ani kiiri tigilamaw ka bolo kan ani ɲangini min ka kan o bɛna da a kan. Maliyɛnw a y'a
fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye. Tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye. Tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taga kɔkan kibaru la Kenya ka olu fɛ yen nɔ. Kenya tasuma kasara kɛra sababu ye ka kalanden musoman 16 kɔni bɔnɛ u ni na. Alamisa don mai kalo tile 28 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 3 tɛmɛnen sanga 30 Kenya ka olu fɛ yen nɔ. GMT la a bɛ bɛn nɛgɛ kanɲɛ 0 tɛmɛnen sanga 30 ma. U ka musomanninw ka sanfɛ kalanso min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ko École des filles Oltimisi de Jili kilomɛtiri 140 kɔni cɛ n'o ye faaba kɔnɔna ye. Tasuma kasara kɛra sababu ye ka kalanden musoman 16 bɔnɛ u ni na ni ka maa 79 kɔni joki. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kalanden musoman 8 siga kelen kun olu de kɔnɔna k'a jira k'a fɔ fɛn kɔni ye ni kalanden musoman 8 ye olu de kɛra sababu ye ka tasuma kasara ye ko o kɔni provoquer Kenya musomanninw ka kalanso kɔnɔna la. Muso furulen dɔ kɛra sababu ye ka woloden 3 faga ni ka tila k'a laɲini k'a fɔ k'a bɛ dan sigi a yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya la Inde Gejira marabolo la. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ dalamakan senfɛ a n'a furucɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka da furucɛ ka sunkuru tigɛ kɔni kan o de kɛra sababu ye fɛn kɔni muso furulen ye a y'a woloden 3 faga ni k'a laɲini k'a fɔ k'a bɛ dankari a yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya la. An bɛ ye wagati min na i ko sisan nɔ muso furulen ale kɔni ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ nka o n'a ta o ta fɛn kɔni damakasi sɛbɛn o dɔnnen don muso furulen ale kɔni tɔgɔ la. An bɛ ye wagati min na i ko sisan nɔ muso furulen ale bɛ kɛnɛya tigilama olu ka bolo kan Inde jamana kɔnɔna la Gejira mara la. Burkina sunamisiriba alimami Mohamed Isha Kindo ale minɛna kiiri tigilamaw fɛ tarata don mai kalo tile 26 san 2026 ka d'a kan a ka kɔrɔfɔ dɔw olu kɔnɔna na a bɛ ka funtinɛ ani basigibaliya ko o don jamanadenw kun na. O hukumu kɔnɔna la a minɛnen kɔfɛ fɛn kɔni manifestant ye maa caman olu kɔni bɔra k'u ka dusuma kasi jira min senfɛ o b'a jira k'a fɔ fɛn kɔni ye Mohamed Isha Kindo ni ale ye Burkina sunamisiri alimami ye a ka bila o manifestant ninnu kɔni cɛ la fɛn kɔni ye lakana finitigilakaw ye olu ye manifestant maa 80 bonyankɔ o minɛ ka fara Burkina sunamisiri alimami Mohamed Isha Kindo kan ka fara maa 80 olu kan u bɛɛ lajɛlen kɔni bilala ka taa sɔrdasiya formation na Burkina ka olu fɛ yen nɔ. O hukumu kɔnɔna la Gajanko marabolo ɲɛma Abdoulaye Bazinya alamisa don mai kalo tile 28 san 2026 laɲiniw y'a jira k'a fɔ fɛn kɔni ye Burkina sunamisiriba ye k'a datugu ka d'a kan waliya cɛjugu mun kɔni kɛra alimami fɛ ani jamana kɔnɔden minnu kɔni bɔra ka alimami kɔkɔrɔma don a ka waliya jugu kɔni na min senfɛ u ye alimami Mohamed Isha Kindo ale ni a manifestant maa 80 bonyanko k'u bɛɛ lajɛlen bila ka taa formation na n'o o ye sɔrdasiya formation Burkina jamana kɔnɔna la. Karido mai kalo tile 30 san 2026 Coupe du Mali o kɔni kun b'a la ka taa Mali jamana kɔnɔna la min kɛra Stade Mamadou Konaté la ni dolanta kun bɛ Joliba AC ale ni FC Jara ni ɲɔgɔn cɛ sebaya o kɔni sɔrɔla Joliba AC fɛ kuru 2 ani kalankolon ka ɲɛsin FC Jara ma. O hukumu kɔnɔna la jamanakuntigi tɔgɔyala fɛn min ye ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maiga ale kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la min senfɛ a ye foli ni tani kɛ ka ɲɛsin dolantara olu ma ni ka tila ka jamana kɔnɔdenw wele bɛn ni kelenya la ka ɲɛsin jamana kɔnɔna ma. Sebaya sɔrɔlen kɔ an ka ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maiga ale kɔni ye Coupe du Mali ko o ta k'o di Joliba AC ma o kelen ka sebaya sɔrɔ kuru 2 ani kalankolo FC Jara kan.
Ne turuni kunnafoniya ye ka da maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan tɛnɛndo mɛ kalo tile 11 san 2026 fɛn min ye an balimakɛ dɔ ye ale den kɔni tununa la min si bɛ taa san 2 bonyanko Moribabugu sigida la den tununnen yɛrɛ kɔni tɔgɔ Bayi Tangara a bɛ bɔ so wagati min na a kɔni tununa ka guloki bulalama dɔ de kɔni to a la min bolo kɔni ka jan guloki bulalama in yɛrɛ kɔni min b'a kanna la tirintiri bugurujɛlama o b'a la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ maa o maa n'i kɛra den kɔni ye fɛn ye i ka wele bila teliyara ni nɛgɛjuru sira in ma 78 76 91 28 faamuyaliko ɲuman k'o sɔrɔ kunnafoniya kan. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la aw k'an bɛn sini kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Mali kunnafoni jabarani tɔgɔ la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen sanbɛ san min tɛ ɲinan ye an ka jɛ k'o seli ɲɔgɔn fɛ a kɛto ɲini belebele k'o kɛ kanuba ni lamɛnjɛkulu olu fɛ sabula kuma ma nɔgɔn ni i ma kumana ni i ma don fiman gasi la i bɛ don jɛman gasi la i b'a sɔrɔ dɔ b'a fɔ ko karisa i man di ye dɔ fɛnɛ b'a fɔ ko i k'i da mukuri ka kɛ da kɔnɔna la okumu kɔnɔna la Mali kunnafoni jabarani bɛ a kɛto ɲini belebele kɛ ka ɲɛsin a kanuba ni a lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ fɛn min kɔni ye san wɛrɛ seliba san o san an ka jɛ ko o ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ Mali kunnafoni tɔgɔ la aw k'an bɛn sini kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan kunnafoniya lasera aw ma a denmuso n'aw balimamuso Fatumata Sangare fɛ.